Kalankoso Bambino n'abe fama Banque Africaine de Développement olu kɔni bɛna sefa wari miliyari 7 ni kore juru do an ka jamana na. Kɛlɛ kun ye an ka jamanaden minnu ta Mauritanie jamana kɔnɔ n'u sigiyɔrɔ kun bɛnnen do bɛɛ ma n'u yɛrɛ bɛ taa maa 2,086 la u segira ka na Tombouctou région kɔnɔna na. Radio Ɲɛta kanuba n'a bɛ f'u ma Club des Amis de la Radio Ɲɛta olu kɔni ye sunakari belebele bila sen kan kunungu ka bɛn ni juma ye. Aw bisimila aka kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni bisibiri sungaloma kɔnɔ tile 7 i jira san 1440 i b'a fɔ an tun y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbila la. Banque Bambino n'a bɛ fɔ a ma Banque Africaine de Développement olu ni an ka ministre ka ɲɛma n'o ye Dr Boubou Cissé u jɛra k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn kan sɛbɛn kɔnɔna ko la i b'a ye k'a fɔ laɲini 3 de b'a kɔnɔ laɲini kelen o kɔni ye ka wariba de juru don an ka jamana na n'o wari yɛrɛ bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyari 7 ani ko la. Jamila Tarawele ko musoro kisaka an ka jeko lagɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka jamana marabolo ɲɛma ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye an ka ministre min ka baara ɲɛsinin bɛ sɔrɔko yiriwaliw ma Dr Boubou Cissé fo ka taa se Banque Africaine de Développement ɲɛmaw olu kɔni ye bolonɔbila kɛ gafe 3 ni o bɛna kɛ sababu ye min kɔni ye sɔrɔ u na se ka yiriwa cogoya min na an ka jamana kɔnɔ ni kɔni ye gafe kofɔlen ta k'a lajɛ a kɔni bɛna kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin an ka jamana marabolo dɔw ma wa a jirala k'a fɔ a musaka kɔni bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 7 o ni a nɔ kanfɛ ni musaka kofɔlen kɔni min filɛ nin ye a takun ye wasa fɛrɛna se ka sɔrɔ cogoya min na ka kɛ ni waati yɛlɛma yɛrɛ ni a bɛ fɔ a ma ko changement climatique kɛrɛnkɛrɛnnenya la babolo fara minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka se ka bolonɔbila kɛ gafe kofɔlen ninnu na fɛn min kɔni ye an ka ministre min kɔni ka baara ɲɛsinin bɛ kuranko ani jiko ma ni o ye Sambu Wage fo ka taa se an ka sigida lakana sabatili ministre ani ɲɛta yɛrɛw bɛɛ lajɛlen ni o ye Hussein Amion Gindo fo ka taa se an ka ministre délégué min ka baara ɲɛsinin bɛ an ka wagande ko yɛrɛ ma ni ale ye Madame Sila Awabari nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye kɛrɛ in seereya ani an ka jamana marabolo ɲɛma a jirala k'a fɔ ni bɛnkan sɛbɛn 3 kofɔlen min kɔni filɛ nin ni bolonɔbila kɛra a la an ka jamana ani Banque Africaine de Développement ka lasigiden min bɛ anw fɛ yan k'o kɔni bɛ a jira k'a fɔ nin banki kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a ka dɛmɛ ni a ka ŋaniya ɲuman ka kɛɲɛ ni anw ka jamana bɛ ka fɛɛrɛw ni waleya minnu sabati wasa fɛn min ye waati yɛlɛma o na se ka kɛlɛ cogoya min na hakaja an ka jamana marabolo yɛrɛ a na se ka fɛɛrɛ sɔrɔ marabolo caman minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya b'olu la nin waati in na olu ka sɔrɔw na se ka yiriwa cogoya min na wa a jirala k'a fɔ a bɛ tali kɛ programme min bɛ nin jɛkulu kofɔlen bolo san 2019 fo ka taa bila san 2023 hukumu kɔnɔnaw la a kɛɲɛ ni sɔrɔ yiriwali ani ɲɛta sabatili siraw ye ni a bɛ fɔ ma ko CRED fo ka taa se u ka programme wɛrɛ min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma axe stratégique numéro 4 ni o yɛrɛ kɔni bɛ sigida lakanani yɛrɛ kun kan fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na wasa bɛɛ lajɛlen na se ka kisi a kɔlɔlɔ ma an ka jamana marabolo ɲɛma kɔni ye a jira k'a fɔ nafolo kofɔlen ninnu kɔni ko a bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 122 bɛɛ lajɛlen na wa a y'a jira k'a fɔ ni nafolo kofɔlen kɔni bɛna kɛ sababu ye maa minnu bɛ babolo faraw fɛ bassin du fleuve Niger la olu na se ka u yɛrɛ tanga cogoya min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ma wa n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ ni wulikajɔ kofɔlen min yɛrɛ filɛ ni a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko programme a kɔni bɛ tali kɛ jamana 9 ni anw yɛrɛ ka jamana b'o la wa a bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛma don maa miliyɔn 4 bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲɛnɛmaya taabolow la anw ka jamana kɔni kunkan kibaruw la a jirala k'a fɔ musaka min kɔni bɛna don projet kofɔlen na o bɛna bɛn sefa wari miliyari 14 bɔɲango la wa o nafolo kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a tila cogo de kɔni ye nin ye nafolo miliyari 2 ani a nɔnkanfɛn o kɔni bɛna kɛ wasa dɛmɛ na se ka don cogoya min na sefa wari miliyari 2 ni a nɔnkanfɛn wasa fɛn min ye cɛmancɛ fanga o na se ka dɛmɛ cogoya min na ka kɛ ni waati yɛlɛma yɛrɛ kɛlɛli cogoyaw ye a jirala k'a fɔ nafolo miliyari 1 o ni a nɔnkanfɛn o yɛrɛ fɛnɛ bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna bolo minnu kɔni bɛ nazaraw ka jɛkuluba min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Union Européenne hakaja nafolo miliyari 3 o ni a nɔnkanfɛn o bɛna tali kɛ fɛn min kɔni ye Fonds Africain de Développement ni o yɛrɛ ye farafinw ka wagandeba min bɛ yen nɔ wasa sɔrɔ o na se ka yiriwa cogoya min na wa a jirala k'a fɔ bolonɔ bɛna bila gafe dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ kɛlɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o na se ka dugan cogoya min na olu kɔni bɛna kɛ donna nataw la wasa fɛn min ye ni musaka kofɔlen ye kasabi yana se ka sɔrɔ cogoya min na programme kofɔlen bɛna tali kɛ an ka marabolo minnu bɛ Kulikoro Sikaso Segu Moti Tombouctou
bolo Gawo fo ka taa se Kidali mara la. Wa jaabi minnu kɔni ni o kɔni kɔnɔnin bɛ nin programme kofɔlen na a bɛna kɛ sababu ye hectare 100 ɲɔgɔn na olu ka se ka labɛn cogoya min na ni ka se ka ala baara. Wa jirala k'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye ji ɲuman ko o na se ka sabati cogoya min na. Hakaja denmisɛnnin ma ba 15 olu bɛɛ lajɛlen ka baara ko o bɛna se ka sabati. Wa a bɛna kɛ sababu ye musaka dɔ ka sɔrɔ an ka marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Fɛrɛ ka se ka sɔrɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ u na se ka kisi o ma cogoya min na. Banque africaine de développement ka ɲɛmaayaso min bɛ anw fɛ yan nɔ o kɔni ye a jira k'a fɔ olu ka dɛmɛ bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasa min ye sɔrɔ o na se ka yiriwa cogoya min na ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka programme min bɛ ni a bɛ fɔ o ma CRED 2019-2023. An bɛ dugawu kɛ fɛrɛ ani waleya minnu talen bɛ Dr Bubu bolo olu ka se ka kɛ sɔrɔ yiriwa siraw ye. Dugubila o kɔni ka fisa ni laada wuli ye o de ye hukumu kɔnɔna na arajo ɲɛta kanubaw n'a bɛ f'o ma club des amis de la arajo ɲɛta komi san o san u bɛ suna kariba bila sen kan arajo ɲɛta yɛrɛ da la kunungo ka bɛn ni jumadon ye mɛ kalo tile 10 san 2019 u segira ni k'o waleya ɲuman kɔni kɛ kɛnɛ kan maaba caman kun bɛ a kɛnɛ kan tele ɲɛta tɔgɔ la Ali Kulubali ani Mudir Jire olu ye kunnafoniya mulu sɔrɔ an ka jɛko lagɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka kɛ ni kalo barika min bɛ ni malidenw b'a kɔnɔ bi ni u b'a fɔ a ma ko sunkalo ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka fɛn min ye a musakaw sɔrɔ cogoya min na ni maa dɔw yɛrɛ bɛ don gɛlɛya kɔnɔ a kɔnɔ o de ko kun kɔnɔna na sa arajo min bɛ n'u b'a wele ko arajo ɲɛta ni u yɛrɛ ka baara ye yaasa ka se ka silamɛya kɔni kokɔrɔma don ani ka silamɛw dɛmɛ cogoya min na olu ka terilakaw n'u b'u wele ko club des amis de la arajo ɲɛta olu kɔni ye kunungo n'u bɛnna juma kɔni ma mɛ kalo tile 10 san 2019 olu ye wele bila silamɛw bɛɛ lajɛlen ma arajo yɛrɛ da la yaasa ka se ka taa maaw wele ka taa cogoya min na o na se ka taa sunkari ni o ye jila min ka taa o kɛ o yɔrɔw la cogoya min na o de ko kun kɔnɔna na sa a jirala ka fɔ fɛn min ye arajo yɛrɛ ye ni o ɲɛma n'u ye Burama Jire ye ani fo ka taa se u yɛrɛ b'a wele fana ko directeur ou PDG de groupe audiovisuel de ɲɛta ale kɔni ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye mun de y'u bila nin baara in kɔni kɛli la fo ka taa se fana a ye welewelema kɛ ka ɲɛsin maaw ma a ye mun de fɔ maaw ye minnu bɛ sa kasabi bi maa mun bolo n'u ye kasabitigiw ye ko fo bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ ko fɛn kɔni ye kasange kɔni ye ko kɔsi kɔni tɛ a la maaw ka wuli ka don ka fɛn min ye ka malidenw dɛmɛ gɛlɛya bɛ maa minnu kan an ka jɛ k'a ka kumaw lamɛn. Hakilila min bɛ an na ni ɲɔgɔn lajɛra in na n'an ko ɲɔgɔn lajɛra sunkalo hukumu kɔnɔna de don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ye hɛrɛ kalo don yafa kalo don baraji ɲini fana kalo don ɲɔgɔndan kalo don ɲumanya kɔnɔna na arajo ɲɛta ye a n'a terilakaw a n'a dɛmɛbagaw olu ye u bolo fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ laada ye u yɛrɛ kan san o san ka suntigɛ bolo da arajo da la dugumana na n'i y'a jateminɛ arajo ɲɛta sigilen bɛ gitɔrɔnba de da la gitɔrɔn min bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka taa aéroport la ayiwa suntigɛ an y'a jateminɛ suntigɛ waati b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen i tɛna se ka se so k'a sababu kɛ embouteillage ye kelen filanan ye mun ye mɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ ayiwa ka bɔ u ka yɔrɔ la ka taa suntigɛ ayiwa suntigɛ kibaruya yɛrɛ a cogoya tɛ dɔw bolo dɔw fana bɛ na silamɛya kanu kama o tiɲɛ an kana jɛ ka fara ɲɔgɔn kan a tɛ komi suntigɛ t'olu bolo a tɛ komi olu fana bɛ embouteillage la an kelen tɛ a kɛ arajo ɲɛta bɛ a kɛ mɔgɔ minnu faralen don an kan kɛrɛnkɛrɛnla association kanu sun tɔn ayiwa n'o ɲɛmɔgɔya bɛ ne yɛrɛ bolo olu ka baara bɛ nin na fantanw jigi n'o ye an ba ye ayiwa taa Konatɛ ale fana ale ka jija bɛ nin na ka fara an ka marraine kan n'o ye Fana Sora ye ale fana ka jija bɛ nin na ayiwa ka fara dɛmɛbaga wɛrɛw kan ayiwa an kɔni bɛ mun fɔ kuma bɛ mun fɔ n ka kuma na n ko silamɛya ka kan ka kekuya de tiɲɛ na si nafolo sanfɛ i k'a k'i ka kungojurula ye n'i sala bamananw ye fɛn dɔ fɔ a ma a bɛ kɛ tiɲɛ de ye walima an m'a fɔ cogo wɛrɛ la poche tɛ kasange la bada adamaden i ka nafolo la i ta ye min ye i ye min sɔrɔ ka dun ani i ye mun sarakati n'i ye mun bila i yɛrɛ ɲɛ olu de ye ta ye n'an ka i mun sarakati i balima minnu bɛ yen i ye ɲumanya mun k'u ye ala ka kɔlɛ minnu bɛ yen n'u ye dɛsɛbaatɔ ye i ye ɲumanya minnu kɛ olu ye i sera ka ala ko baara minnu kɛ ani i sarakatu jariya baara minnu kɛ yanni i ka fatu o de y'i ka nafolo ye sinon i bɛ mun kɛrɛnkɛrɛn ka bila compte la k'o kɛ compte bloqué ye o ta t'o yɛrɛ o ye tiɲɛ tabataw ta de wa n'i dun kekuyala dɔrɔn i bɛ caman de bila i yɛrɛ ɲɛ o kosɔn ne bɛ wele kan bila n yɛrɛ ani n balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ye dɔɔnin mun nɔgɔya dɔrɔmɛ kelen mun b'i bolo i kelen ka n'a bɛɛ dun dɔrɔmɛ kelen dun i ka kelen di ala ma
n'an ko k'a di ala ma ala mago t'an ka wari la mais e b'a di ala kosɔn de i bɛ taa bila i yɛrɛ ɲɛ de. O kɔfɛ maaba caman kun bi kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min ye commune 6 maire n'u b'a fɔ ko 5e maire n'ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan na ale fana kɔni y'a jira k'a fɔ baara min labɛnlen filɛ nin ye nin maa ninnu fɛ ni o ye radio ɲɛtaa denmisɛnnin walima terikilakaw ye ko nin ye baara ɲumanba ye fo ka taa se société Aminata Konate ni maaw b'a dɔn baramuso olu fana ka maa dɔ kun bi kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye folikan ta ka ɲɛsin fɛn min ye nin maaw ma minnu ye nin baara in kɔni sigi sen kan. Tout d'abord n ka foli bɛ ɲɛsin club des amis ma ka ɲɛsin radio ɲɛtaa cadre bɛɛ ma et puis k'a fɔ suntigɛ min filɛ nin n'a y'a organiser vraiment a ka d'an ye a ka moyen kɛ pour a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que suntigɛ a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na et pour ce faire je pense que l'initiative doit être partagée et que vraiment ça peut n'est-ce pas s'étendre sur toute l'étendue du territoire malien. Donc comme a y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ vraiment ala ye ɲinɛ ta yira an na cogo min ala ka san wɛrɛ yira an na minnu b'a organiser an bɛ dugawu k'u ye ala k'u kɛnɛ to ala k'a to vraiment u b'a nafolo bɔ wari min na a bɛ bɔ nafolo min na ala ka kɛ nafolo ye min bɛ basigi. An bɛ se ka min fɔ ye an bɛ dugawu de k'u ye k'a fɔ u ye nin min kɛ an b'a ɲini ala subahana taala fɛ ala ka kɛ alijɛnɛ saraw ye ala k'a bila u ka mizani na an b'a ɲini ala fɛ ala ka san caman yira an na min b'a to u ka nin ɲɔgɔnna caman kɛ. O kɔfɛ maa minnu fana kun welen don fɛn min ye club des amis de la radio ɲɛtaa maaw kɔni ni olu kɔni yɔrɔ ni olu ta bɛ u ka sun tigɛ nin yɔrɔ in kɔni na olu fana kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka foliba bɛ ka ɲɛsin Madak Jakite kɔni a n'a nɔfɛ maa bɛɛ lajɛlen kɔni ma barisa olu kɛla sababu ye ka maaw kɔni lami silamɛya yɛrɛ kɔnɔna na wa u ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye silamɛya yɛrɛ fusamatiya n'i ye maa kɔni ka se ka maa kɔni lami dɔw ye ɲɛfɔli kɛ o bɛɛ lajɛlen na an ka jɛ k'u ka kumaw lamɛn. Sunkalo ye kalo ye o ye ala ka traite kalo de bonisiw de bɛ sɔrɔ nin kalo in kɔnɔ baara ɲuman a ka di ala subhanahu wa taala sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na mais sunkalo kɔnɔna na ka baara ɲumanw kɛ o sara ani kalo tɔw sara tɛ kelen ye ala de ko k'an ka hinɛ ɲɔgɔn na a ko fɛnɛ n'i ye mɔgɔ kelen sun tigɛ o bɛ baraji min sɔrɔ a ka sun na foyi tɛ bɔ a la a b'o ta ka di e ma donc an ye silamɛ de ni ala ye jɔn jɔn kɛ silamɛya ye fɛnba de kɛ silamɛya ye diinɛ ye nɛɛma min don nɛɛma foyi tɛ silamɛya bɔ. An nana jama bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la bɛɛ se ma se mɔgɔ dɔw bɛ mais bɛɛ se ma se ka y'an sɔrɔ donc ko ka foli fɔ madame Dia ye ko ala ka kalo tiimɛ yira an na ala ka laban ko in na ala ka musakaw nɔgɔya. An bɛ dugawu de kɛ jama in ye mɔgɔ mɔgɔ nana ka n'an dɛmɛ an ka suntigɛ la ko bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji ko ala ka kalo in tiimɛ yira an na k'ala k'an bɛɛ lajɛlen ka bato minɛ ala kana kalo in saga jurumutɔ mɔgɔ si ka na an y'o ɲini ala fɛ salamu aleykum warahmatulahi wabarakatu. Ni musaka minnu fana kɛ bɔra tan nɔ a bɔra nafolo minnu na an bɛ foli di a bɔbaga bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma an kɔni y'a baara kɛbagaw ye nka nafolo bɔbaga olu bɛ yen nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ala ka san caman yira an na ala k'a bila bɛɛ lajɛlen ka mijani kɔnɔna na. O kɔfɛ fɛn min ye club des amis de la radio ɲɛtaa olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye nin baara in daminɛ ala taala yɛrɛ de kama u bɛ nin kɛ san o san de wa kalo in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛ k'a ɲini de yaasa fɛn min ye gɛlɛya maliden bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ mali de kɔnɔ olu bɛɛ ye malidenw de ye maaw bɛɛ ye gɛlɛya b'u kan yaasa u na se ka u kɔni wuli ka bɔ yen cogoya min na kalo in ka tɛmɛ a tiimɛ ɲuman yɛrɛ da maaw kana gɛlɛya sɔrɔ a la wa fɛn min ye u bɛ folikan ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kɛn bɛ ka olu dɛmɛ nin baara in kɔnɔ kosɛbɛ. Kunungo ka bɛn ni jumadon ye MINUSMA jɛkulu fo ka taa se jɛkulu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma UNHCR olu kɔni ye kunnafoniya dɔw di kunnafoniya in kɔnɔna na u y'a sɛbɛnciya k'a fɔ avril kalo tile 13 fo ka taa se avril kalo tile 25 ma k'an ka jamanaden minnu kɛlɛ kun y'u lase Moritani jamana kɔnɔ n'u kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Bera ma k'u segira ka na Tombouctou région kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Gundam Amadu Ɲamɛlɛ ka seereyaw an ka jɛkulu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Maliden 286 bɔɲɔgɔnko olu kɔni seginna ka na anw ka jamana kɔnɔna na ka bɔ Moritani yɛrɛ jamana kan ni kɔni kɛra dantigɛli min ni an b'a fɔ ma ko communiqué diɲɛ kɛlɛbolo min yɛrɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ma ko MINUSMA ka taa se diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ jɛkulu dɔ sigilen bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma ko ACR ni gɛlɛya kɔni binna maaw kan ni maaw bɔra u sigiyɔrɔ la ka jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ walima ka dugu wɛrɛw sɛgɛrɛ minnu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma o jɛkuluba 2 kɔni jɛra ka bataki bɔ ka yira ka fɔ
maa dɔw kɔni seginna ka na anw ka jamana kɔnɔna na gwɛlɛya tun ye maliden minnu sɔrɔ u hakɛ kɔni bɛ taa maa 2,000 ani maa 86 bɔɲɔgɔnko la u seginna ka na dugu min na o de ye koɲuman yɛrɛ ye dugu ye min ni a bɛ gundam yɛrɛ masurunyayɔrɔ la ani gundam yɛrɛ cɛ kilo 55 bɔɲɔgɔnko ye k'aw hakili lajigi k'a fɔ san 2012 jamana bɔrɔtɔla dɔw kɔni tun nana bi anw ka jamana kan o kɛra sababu ye maliden yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu kɔni bɔra mali yɛrɛ kɔnɔna na ka t'i sigi jamana yɛrɛ dafɛlaw la Mauritanie jamana b'o la Niger jamana b'o la ka taa se Burkina yɛrɛ jamana ma o gɛlɛya nɔ ka wulikajɔw ni fɛɛrɛw kɔni caman bilara sen kan min b'a to malidenw yɛrɛ bɛ se ka segin ka na mali yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mali yɛrɛ kɔgɔduguyan fan fɛ ni maa 2,000 ni maa 86 min nani filɛ nin u kɔni bisimilara nin dugu kofɔlen na n'o ye koɲuman ye a kɛra anw yɛrɛ ka faamaw ka taa se nin jɛkuluba min filɛ nin n'a bɛ fɔ o ma ko ACR olu ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kofɔlen kan ka taa se minisuma yɛrɛ ale ka ciden minnu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan walasa ka se ka nin maaw kɔni bisimila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bilara sen kan kalo tɛmɛnen yɛrɛ la n'o bɛnna avril kalo ma a tile 13 ka taa a tile 25 la ni maa 2,000 ani maa 86 de seginna ka bɛn ni o kɔnɔna ye diɲɛ kɛlɛbolo min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na u yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la n'u nan bɛ anw ka jamana kumabɔ ni a bɛ fɔ a ma ko minisuma o yɛrɛ ɲɛmɔgɔba n'o ye Mahamat Saleh Anadife ale kɔni ye nisɔndiyaba de sɔrɔ nin ko in na bari a y'a yira k'a fɔ kɛlɛ kɔni tun kɛra sababu ye walima gwɛlɛya tun kɛra sababu ye ka maliden minnu bɔ mali yɛrɛ kɔnɔ ka taa mali yɛrɛ kɔkan na n'a fɔra k'olu kɔni bɛ ka segin boloda o kɔni ye tanu ani foli ye ka ɲɛsin ni jɛkuluba in ma n'a bɛ fɔ o ma ko ACR hali ni y'a sɔrɔ u ni minisuma yɛrɛ de jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka nin baara in bila sen kan foli ani tanuni taara ka ACR maaw yɛrɛ sɛgɛrɛ bari olu de y'u jɔ n'u ka musakaw ye musaka minnu kɔni kɛra sababu ye k'u donni ka bɔ Mauritanie yɛrɛ jamana kan ka na n'u ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na wa u tilara k'a yira k'a fɔ u bɛna musaka yɛrɛ di ninnu ma min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka jagomisɛnw daminɛ cogo min na wa min yɛrɛ b'a to u yɛrɛ ka sigi yɛrɛ o bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na da donna nin bɛɛ lajɛlen na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ wa wulikajɔw bɛna bila sen kan min b'a to u yɛrɛ ka denmisɛnw u ka lakoliko olu bɛ se ka sabati cogo min na wa ni yɛrɛ ni maa segintɔw yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ an balakaw n'o ye musolakaw ye olu de kun ka ca la kosɛbɛ ka taa se denmisɛnw ma hali ni y'a sɔrɔ cɛlaka kelen-kelenw kɔni b'a a jɛkulu yɛrɛ cɛ la fanga ka cɛsigi min yɛrɛ bɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ min ma ko gouverneur ale fɛnɛ ye nisɔndiyaba de sɔrɔ nin seginni in na bari olu yɛrɛ kɔni ka cɛsiri kɛra ka wulikajɔ kɛ ka taa ɲɔ tɔni 10 bɔɲɔgɔnko ka se ka taa u di ni ma kofɔlenw ma ka tila ka lajali fɛn wɛrɛw ta ka d'u ma min b'a to u yɛrɛ ka seginni ka na faso yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ lafiya y'u bolo ni jɛkuluba min filɛ diɲɛ kɔnɔ ni an b'a fɔ a ma ko ACR u ka dantigɛliw la u ye ɲɛfɔli kɛ ka fɔ ka bɔ san 2018 na ka na bila san 2019 na ka na se fo marisi kalo yɛrɛ tile 31 bɔɲɔgɔnko ma olu kɔni sera ka maliden min kɔnɔna segin ka bɔ mali yɛrɛ kɔfɛ ka don n'a ye mali yɛrɛ kɔnɔna na o bɛ taa se maliden 71 bɔɲɔgɔnko de ma minnu yɛrɛ seginna ka na anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na halisa u yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ɲɔgɔnmɛ kɔni binna kɔlɔn kɔnɔ kunkolo bɔra a tɔba bɛɛ maliden min kɔni sigilen don kɔkan jamanaw kan halisa an bɛ don min na komi bi gwɛlɛya kɔni kɛra sababu ye maliden minnu bɔra mali yɛrɛ kɔgɔduguyan fan fɛ ka taa jamana wɛrɛ la a bɛ taa se maliden 138 bɔɲɔgɔnko de ma minnu yɛrɛ kan ka seginni yɛrɛ boloda nka hali ni y'a sɔrɔ o dɛsɛlen don ka sabati n'i ye malidenw lajɛ an bɛ don min na komi bi Burkina Faso Niger jamana ka taa se Mauritanie jamana ma u kɔni jɛnsɛnlen bɛ ni jamana kofɔlenw na wa wulikajɔw ni fɛɛrɛw de kan ka bila sen ka joona joona min b'a to maa 100 ni maa 38 min bɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛ se ka segin ka na faso yɛrɛ kɔnɔna na su ye silamɛya jɔsen 5nan ye walasa sunkalo kɛli kɔni ka se ka nɔgɔya silamɛw bɛɛ lajɛlen bolo kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni y'a laɲini ko ni sun tigɛra k'an ka na sukaro caman dun fo ka taa fara jisuma caman minni kan o n'a nasira la tele ɲɛta ale kɔni sera an ka sigida 5nan kɛnɛya tigilama dɔ ma ni o yɛrɛ tɔgɔ ye Fuseni Jabate an ɲinini mun sɔrɔ ko kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni sun tigɛra an b'a fɔ mɔgɔw ye u kana girin k'u kɛ jisuma kan jisuma ni sun tigɛra i kan ka sun tigɛ ni ji wɔlɔkɔlen de ji mun sumalen tɛ n'a man kalan o de ka ɲi mɔgɔ farikolo ma donc n'o bɔra yen an bɛ se ka sun tigɛ ni tamaro ye ou bien yiriden minnu ka timi pour que an ka se ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ donc n'o bɔra yen an bɛ se ka jimafɛnw fɛnɛ ji bɛ fɛn o fɛn na an bɛ se k'o caman dun i n'a fɔ yiriden minnu bɛ yen nɔ ni ji b'u la i n'a fɔ zɛrɛn melon ninnu an bɛ se k'olu fɛnɛ dun ani supu donc n'o bɔra yen an bɛ se ka kangaliba ninnu min ani citronnelle ninnu olu de ka ɲi kosɛbɛ suntigɛ la kɔlɔlɔ bɛ jisuma la parce que jisuma n'i ye jisuma min a bɛ mɔgɔ furu siri de a bɛ mɔgɔ furu siri donc jeli sira dɔw de bɛ furu kɔnɔ
donc ni ye jisuma min jisuma b'olu de dɔgɔya donc o jelisira ninnu an bɛ dumuni o dumuni kɛ n'a bɛ taa furu kɔnɔ donc o dumuni ninnu bɛ tɛmɛ furu fɛ ka taa jeli la o jelisira ninnu de fɛ donc ni o jelisira ninnu dɔgɔyara o dumuni ninnu tɛmɛni bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ani ji yɛrɛ tɛmɛni ka bɔ furu kɔnɔ ka taa jeli la o fana bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc o bɛ se ka na ni gɛlɛya caman ye farikolo yɛrɛ ma an kan ka waleya mun kɛ nin wagati in na o ye an ka tilekɔrɔbɔli an ka nɛmɛ donc an ka to suma la n'an bɛ so kɔnɔ fɛnɛ an kana an da funteni na an ka bɔ funteni na an ka taa yɔrɔ la yɔrɔ minnu sumalen don donc o b'a to an tɛ sɛgɛn joona et puis an ka éviter fɛnɛ ka ci nafantanw ka dɔ b'olu la k'olu nɛmɛ donc o bɛɛ b'a to an tɛ se ka sɛgɛn kosɛbɛ an bɛ se ka kɔgɔ ni sukaro dun mais an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye surtout ni sun tigɛra sukoromafɛn ninnu fɛn minnu bɛ yen kosɛbɛ ni sukoroba b'u la u k'u janto olu la u k'olu kɔlɔsi kosɛbɛ parce que olu bɛ farikolo tɔ sɛgɛn de ka taa fɛ ne ka kumakan laban ye mun ye n b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka ji sisan nɔ u ka jiba min nin période in kɔnɔna la parce que funtɛni bɛ mɔgɔw bɛ déshydraté donc ni mɔgɔw bɛ ji min u kana girin ka bidɔn dɔw da la ka k'u tɛ bidɔn b'u da la o fɛnɛ man ɲi u bɛ ji min dɔɔni de u bɛ ji min fitini fo ka taa fɔ ko su banna mais u k'u jija u ka ji caman kɔni min mais u k'a min dɔɔni donc mɔgɔw kan ka jateminɛ fɛnɛ u dɔgɔyalen b'a ji min na o ka kɛ litiri 2 litiri 3 ye an ka diɲɛ fatɔ kibaruyaw bɛna don n'an ye burkina faso libi tunisi fo ka taa se argentine jamana ma dancɛbɔ bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la faransi turisi ni olu ye maa ye maa minnu bɛ bɔ u ka jamanaw kan ka taa u ɲɛda jamana wɛrɛw kan o maa 2 minnu kɔni tun tununa bɛnɛkanw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kɔni tun tara k'u bɛ taa u ɲɛda park pɛnjari de kan ni o bɛ bɛnɛkaw fɛ yen nɔ nka ni maa 2 ninnu kɔni tununa ni maa si kɔni tun ma tunun cogoya dɔn u la u bilasirabaga ni o y'u ka gidi ye a kɔni yirala k'a fɔ ko o kɔni bɔnɛla a nin na yaasa ka se ka kunnafoniya sɔrɔ olu ka ko kan faransi finitigilaka minnu bɛ n'u b'a fɔ olu ma ko force spéciale française olu kɔni kun ye wulikajɔw bila sen kan ni o wulikajɔw kuntagala tara se fo tile 5 ma o sen fɛ u kɔni sera ka bɔ telefɔni dɔw kan ni olu kɛra sababu ye u ka se ka kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni bɛ banbanci jɛkulu dɔw de bolo o ɲininiw sen fɛ u tara bɔ ni banbanci kofɔlen maa ninnu kɔni ka bolimafɛn dɔw kan kungo kɔnɔna dɔw la faransi minisiri min sigilen bɛ finitigilakaw ka koɲɛw kunna ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Florence Parly o ye a yira k'a fɔ ko banbanci jɛkulu min bɛ Burkina Faso kɔrɔnfɛɲafan fɛ ka fara an ka Maliba o yɛrɛ kɔrɔnfɛɲafan kan ni banbanci jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ ko Katiba de Masina a y'a yira k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bolow bɛ ɲɔgɔn bolo wa a ko olu bolo fara dɔ wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen nɔ ni o yɛrɛ bɛ wele ko groupe Ansarul Islam ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko ni maa 2 ninnu kɔni bɛ olu de ka bolo kan fo ka taa a se maa wɛrɛw ma a ko kunnafoniya laban minnu ni olu sɔrɔla dankun min bɛ an ka Maliba yɛrɛ ni Burkina Faso cɛ ni kilomɛtiri 70 bɔ ɲɔgɔn ko bɛ o ni jibo ni ɲɔgɔn cɛ u ko u kɔni ye kunnafoniyaw sɔrɔ fo ka se o yɔrɔ ma nka u kɔni selen o yɔrɔ la a y'a jira k'a fɔ ko kunnafoniyaw kɔni tununa u la o yɔrɔ kelen de la nka jateminɛw ye a yira k'a fɔ ko nin kɔni maa ninnu bɛ maa min bolo a bɛ taa se fo banbanci maa 6 bɔ ɲɔgɔn ko ma a ko nin ko in tɛ se ka to sen na cogoya si la ko fo wulikajɔw k'a bila sen kan o de sen fɛ ka bɔ alamisa su la ka taa a se jumadon su ma finitigilakaw ye wulikajɔ wɛrɛw kɛ sufɛla la ni u kɔni taara bɛn banbanciw ka yɔrɔ dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u kɔni ye mugu ta ka ci u kɔni hakili la u bɛna taa maa hakɛ min sɔrɔ yen nɔ a kɔni cɛyara n'o bɛɛ sabu u taara sɔrɔ maa 4 bɔɲɔgɔn ko olu ye kɔni t'u minɛlen bɛ u bolo maa 2 minnu ni olu ye tubabu turisiw ye olu tun bɛ u la fo ka taa se lamɛrikɛn dɔ ma ale ni a bɛ fɔ minnu ma ko sud-coréenw ni olu ye ɲɛkili juru carilenw ye o maa dɔ tun bɛ a la u y'a sɔrɔ finitigilaka maa dɔ wɛrɛ fɛnɛ tun b'a la min ni o yɛrɛ kɔni tun tɛ cogoya ɲuman na u bolo cogoya si la o kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko banbanci kɔni maa 4 bɔɲɔgɔn ko fagara maa tɔ 2 ninnu ko olu kɔni bolila olu kɔni ma sɔrɔ cogoya si la ninnu kɔni kɛra kuma ye kuma min ni o kɔni sɔrɔla faransikaw ka finitigilakaw ka minisiri yɛrɛ da o n'a ta bɛɛ a ko an bɛ wagati min n'a fɔ sisan ko mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko i kɔni b'a dɔn ni banbanci ninnu k'u pereperela tigɛ maa kelen min don nka ko maa dɔ tun bɛ yen nɔ ko u kɔni bɛ se k'a fɔ k'u b'o olu de jalaki ni o ye ko Jafar Diko ni ale ye maa min ni banbanci jɛkulu maa dɔ kun don wa a bɔnɛla an dina san 2017 a yɛrɛ kun tɔgɔ Ibrahim Malam Diko u ko nin kɔni o kɔni ka jɛkulu maa ninnu kɔni de ka waleya bɛ sɔn ka kɛ nin ye n'a ye nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ ko dankun bɛ Mali Burkina fo ka taa a se Niger ma ko n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ wagati bɛɛ banbanciw kɔni bɛ u dogo nin yɔrɔ ninnu de la ka u ka waleyaw kɛ
Libi jamana kunnafoniw na Libi kɛlɛkɛcɛba min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Marshal Khalifa Haftar ale kɔni taama boloda ni ka taa Egyptekaw fɛ yen nɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ kalo kelen kɔnɔ nin ye Marshal kɔni tagoko 2 de Egyptekaw fɛ yen nɔ. Yaasa ani Abdel Fattah al-Sisi n'o kɔni ye Egypte jamana ɲɛmaa ye u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ani ka ɲɔgɔn hakilina caman sɔrɔ. Yaasa Bamaci mulu kɔni bɛ Libi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tripoli olu bɛ se ka gɛn ka bɔ yen cogoya min na. Hakilina jigila nin y'a dɔgɔkun 5 de Marshal Haftar ale kɔni kelen do ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen ta yaasa a bɛ se ka Tripoli kɔni minɛ ni ka k'a yɛrɛ ta ye cogoya min na. Nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi a kɔni dɛsɛra a wulila ni ka taa Egyptekaw fɛ yen nɔ ka taa dɛmɛ ɲini Egypte jamana ɲɛmaa fɛ. Egypte jamana ɲɛmaa kɔni y'a jira Marshal kɔni ka nin tagama in kɔnɔ Egypte jamana kɔnɔna na ko Egypte basigi ani Libi basigi k'u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na k'olu ka jamana kolo tɛ se ka sumaya abada tant que ni Libi jamana kolo kɔni ma sumaya. O n'a nasira la a kɔni ye kumaɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin Marshal ma k'a jira k'a fɔ k'ale kɔni b'a ko wa ale b'a dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen na yaasa a ka laɲini mun kɔni ye ka banbaciw kɔni kɛlɛ ka bɔ Tripoli o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min. O hukumu de kɔnɔna na hali bi Egypte jamana ɲɛmaa a kɔni y'a sinsin ka kuma ta ni ka tila ka segin a kan tuguni ko tant que ni Libi lakana tigilamaw kɔni ma ɲɛ sɔrɔ ko Libi jamana kolo tɛ se ka sumaya ko jamana b'a lakanabaaw de bolo ko ni lakanabaaw yɛrɛ kɛra banbaci ye ko nɔgɔya ma nɔgɔ. Mun kɔni ye Marshal Khalifa Haftar ye a kɔni y'a jira a ka Egypte tagama in kɔni kɔnɔna na ko banbaciw ni walejugu kɛla fɛn fɛn de kɔni bɛ Libi jamana kɔnɔ k'ale kɔni cɛsirilen don wa k'ale bɛ se ka dankari k'u la ni ale dɛmɛna kosɛbɛ. Tunisie jamana kunkanko kibariyaw la a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye ji sanfɛ bolimafɛn dɔ ye ni u b'a wele ko bateau ko o kɔni dafirila fɛn min ye Tunisie kɔgɔji kɔni sanfɛ ni maaw b'a wele ko bateau a jirala k'a fɔ ko maa minnu kun b'a a kɔnɔ n'u nazaraw b'u wele ko les migrants maa minnu bɛ sa ni u bɛ dogo ka don fɛn min ye ji sira fɛ k'a fɔ ko u na taa nazara jamanaw na ko olu kɔni caman de kun bɛ a kɔnɔ a jirala k'a fɔ maa 50 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna o nin na wa a jirala fana k'a fɔ ko fɛn min ye maa 16 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ni sela ka kisi ka sabuya kɛ fɛn min ye ji sanfɛ bolimafɛn dɔ fana kun bi a yɔrɔw la ni baara bi kɛ kuma min nka olu ka baara kun ye yaasa ka se ka wulikajɔ kɛ ka jɛgɛ mɔniw kɛ cogoya min na olu kɔni sela ka maa 16 ka se ka olu ni kɔni kisi o de ko kun kɔnɔna na sa o sɔrɔla ka wele bila fɛn min ye maa minnu kan ka na adamadenw ka na u kɔni ka u bɔ fɛn min ye ni ji in kɔnɔna cogoya min na o de ko kun kɔnɔna na pankuru dɔ wɛrɛ kɔni bɛ yen n'u ye pankuru mangani ye n'u b'a wele ko hélicoptère ko o fana kɔni nana ka na a seko kɛ yaasa ka se ka fɛn min ye maa dɔw kɔni ni o ye maa minnu ka maa dɔw bɔ olu bɛɛ lajɛlen ka olu su de kɔni bɔla fɛn min ye ji kɔnɔ na o kɔfɛ sa maa minnu bɛ yen ni olu ɲɛnama kɔni bɔla olu kɔni ka fɔ cogo la olu maa hakɛ min kɔni kun bi fɛn min ye nin jila bateau in kɔni kɔnɔ bolimafɛn in kɔnɔ ko u kun bi t'u jɔ maa 80 ka taa maa 90 kan nka maa wɛrɛ yɛrɛ bɛ ale ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko olu minnu kun b'a kɔnɔ sa ko u kun bi t'u jɔ fo maa 100 bɔɲɔgɔnko kɔni na wa a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ni kisila ko n'i y'a jate minɛ surakakɛ min kɔni bi u la n'u b'u wele ko les maghrébins ko o maa kelen kɔfɛ sa jamana min bɛ yen ni u b'a wele ko Bangladesh ni o ye chinois ka continent ni chinois jamanaw bi fan minnu fɛ o jamana fana bi o yɔrɔ la ko a tɔ bɛɛ kɔni ye o ye wa a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi sen kan fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni olu bi to la ji la yaasa ɲɛna se ka sɔrɔ olu kɔni na cogoya min na. Argentine jamana kunkanko kibariyaw la jirala k'a fɔ ko fɛn min ye nɛgɛ kaɲɛ 7 waati fɛn min ye Argentine wasaden dɔw ye ni maa 2 don fɔlɔ o tɔgɔ ye ko Hector Olivares ni a n'a terikɛ ni o ye Miguel yan dɔ ye ninnu kɔni kun bɛ ka senna yaala kɛ u ka wasabulo yɛrɛ de kɔni kɛrɛfɛla la o de ko kun kɔnɔna na sa fɛn min ye maa dɔw kɔni ye olu kɔni bɔla ka mugu kɔni ci u la o de kɛla sababu ye fɛn min ye Miguel yan dɔ ye ale kɔni ni bɔla a la o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la wa Hector Olivares sa ko ale kɔni sɛbɛkɔrɔ jogi la a jirala k'a fɔ ale kɔni bi labitani a bi saya ani balo kɔni cɛ o de ko kun kɔnɔna na sa fɛn min ye u ka ministri min ka baara ɲɛsinen don fɛn min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna lakanani kɔni ko ma ale y'a jira k'a fɔ ko ni ko in ko nin bi se ka kɛ cogo di wa ko fɛn min ye maa ninnu bɛɛ lajɛlen la ninnu 2 la u kun kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka maa jumɛn de bɔnɛ a nin na tigitigi la ko o ye jɔn yɛrɛ ye wa a ka kuma kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ maa min kun bɛ ka ɲini k'a fɔ k'o tɛ maa wɛrɛ ye ko o ye Miguel Yandon ye ko barisa n'i y'a jateminɛ Miguel Yandon maa min don o ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'u ye Carlos Menem ye
be ka sabi do kon sara bola ka di fɛn ye Miguel Yando ma yasa ana se ka fɛn ye Carlos Mendel ka se ka ale kon ka daga yɔrɔ n'u y'a ka dugu ye n'u u b'a wele ko province de la Rioja ka baara dɔw kon kɛ o yɔrɔ la ko ana se ka kɛ ko a fagala o fana de nɔfɛ wa jirala fana k'a fɔ ko ninnu fagala ka bɛn ni waati dɔ fana ye wa mugu ciliw la fana ka bɛn ni waati dɔ ye ko o kon bɛnna fɛn ye o ka kalafili jamana ɲɛmaata kalafili min kan ka kɛ octobre kalo tile 27 o yɛrɛ ko fɔ o fana kon kɔnɔna na ko o daminɛna ko o kon kɛla ka bɛn ni bɛɛ lajɛlen ma wa jirala k'a fɔ ko ni maa fila ninnu ni mugu bi ci u la yɔrɔ waati min na majimafɛn min bɛ yen ni u bi jaw ta n'u b'u wele ko kamiraw ko olu kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni ta o hukumu kɔnɔna na sa jirala k'a fɔ ko a jaw bɛɛ bi u ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna lakanani kɔni ma o de la u ka jamana ɲɛmaa kɔni y'a jira k'a fɔ n'u ye Mauricio Macri ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ na kɛ yaasa fɛn min ye ko min kɛlen filɛ nin ye Buenos n'u ye Argentine faaba yɛrɛ kɔnɔ yaasa a kana dɔn mun de nana ni nin ye jɔn de ye nin baara in kɛ yaasa o maaw n'a ɲaga cogoya min Faransi jamana kunnafoni sofa fila n'o bɛ tali kɛ RFI ani France 24 la olu kɔni y'a laɲini san o san ka jɔnjɔn dɔ di farafina joueur ba dɔw ma jɔnjɔn mun yɛrɛ tɔgɔ ye ko Marc Vivien Foe hakilila jigila Marc Vivien Foe Cameroun ka joueur ba dɔ kun don a fatura kɔni ka to dolonci ka terrain kɔnɔna yɛrɛ la Amadu Ɲamele bɛna ɲɛfɔli min sɔrɔ ko kan an ka jɛ ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ farikolo ɲɛnajɛ nasira fɛ Faransi yɛrɛ kunnafoni soba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko RFI ka taa se u ka kunnafoni jɛnsɛ jabaraniso min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko France 24 san o san olu kɔni bɛ ɲɔgɔndan dɔ kɔni kɛ dolancilaw ni ɲɔgɔn cɛ dolancila minnu kɔni jɔyɔrɔ mana k'olu fa farafin dolancilaw Faransi yɛrɛ jamana kan ka tila ka o tɔgɔ ta k'o da Camerounɛw yɛrɛ ka sɛkasi dondo min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ fatura ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Marc Vivien Foe ye ka se ka jɔnjɔn ta ka a da ale tɔgɔ la ɲɔgɔndan in kɔni bɛ kɛ dolancilaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu kɔni mana dolaci Faransi yɛrɛ dolaci yɛrɛ kɛnɛ kan a bɛ fɔ min ma ko championnat o lajɛli fɛn kɔni bɛ ta ka di o ma ɲinanta kɔni na u y'a jira k'a fɔ kulon kuncɛyɔrɔ la a bɛ fɔ min ma ko final u kɔni ye maa saba de kɔni ta dolacila saba minnu kɔni a jirala k'a fɔ Faransi yɛrɛ dolanciw la ɲinan san kɔnɔna na olu kɔni jɔyɔrɔ ye ngolo fa kosɛbɛ n'i ye olu dolancilaw yɛrɛ ta k'a lajɛ Tunisi sɛkasi dondo min bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ bɛ fɔ a ma ko Wabi Kazri ale kɔni bɛ dolaci Saint-Etienne dolaci tɔn de la a jirala k'a fɔ ɲinan yɛrɛ san kɔnɔna na a jɔyɔrɔ bonyana ni dolaci tɔn kofɔlen fɛ a bɛ fɔ min ma ko Saint-Etienne a yɛrɛ kɛra sababu ye bi 13 bɔɲɔngo a bɛ fɔ min ma ko passe décisif ka dolan kɔni k'a di maa wɛrɛ ma n'o yɛrɛ bɛ se ka taa kɛ cɛlu ye a kɔni ye o 7 de kɛ Wabi Kazri tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ maa filanan min kɔni bɛ yen nɔ k'a fɔ a jɔnjɔn bɛ se ka di o ma o de ye Nicolas Pepe nin ye kɔnɔwari sɛkasi don dɔ ye bibi in na ni bɛɛ lajɛlen kelen don k'i ɲɛma d'a ma n'i ye Faransi yɛrɛ dolaci ta k'a lajɛ ale kɔni an bɛ se k'a fɔ ŋana don farafinw yɛrɛ cɛ la dolaci 35 a kɔni y'o kɛ a ka dolaci tɔn fɛ ɲinan yɛrɛ san kɔnɔna na wa 20 a sera k'o de sɔrɔ ka don a bɛ fɔ min ma ko passe décisif a sera k'o 11 de kɛ n'i ye Nicolas Pepe yɛrɛ ta k'a lajɛ Faransi dolaci tɔn min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko Lille a yɛrɛ bɛ dolaci o tɔn kofɔlen de la wa olu yɛrɛ de bɛ jɔyɔrɔ filanan na Faransi yɛrɛ dolaciw la nin waati in na Paris Saint-Germain kɔfɛ Nicolas Pepe hali ni y'a sɔrɔ a bɛ dolaci Faransi yɛrɛ dolaci tɔn kɔni fɛ an bɛ don min ko bi nka dolaci tɔnba caman kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu yɛrɛ kɔni kelen don k'i ɲɛ kɛrɛ bɔ kɔnɔwarikaw ka nin cɛden in na n'o ye Nicolas Pepe maa sabanan min kɔni bɛ yen nɔ ni jɔnjɔn yɛrɛ bɛ se ka di o fana ma o de ye Ismaël Sarr yɛrɛ fana ye sɛkasi dondo ye min bɛ dolaci Faransi yɛrɛ dolaci kɛnɛ kan a bɛ fɔ min ma ko championnat français wa u ka dolaci tɔn min yɛrɛ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Rennes a b'o o tɔn in fana fɛ wa ɲinan yɛrɛ a ka dolaci yɛrɛ kɔni fanga bonyana nin tɔn kofɔlen fɛ bari a sera k'i jija ka bi caman don 60 bɔɲɔngo a bɛ fɔ min fana ma ko 5 passes décisives a yɛrɛ sera k'o sɔrɔ k'o don wa ni yɛrɛ ye nin dolaci la kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ a jɔyɔrɔ yɛrɛ ka bon Senegal yɛrɛ dolaci la kosɛbɛ hali ni y'a sɔrɔ nin waati laban ninnu na dolaci tɔn caman fana bɛ Faransi yɛrɛ jamana kan ka taa se l'Europe yɛrɛ gun sanfɛla ma olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ɲɛ kɛrɛ bɔ nin kamalen kofɔlen na n'o ye Ismaël Sarr ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ prix Marc Vivien Foe a bilara sen ka san 2009 Marwan Chamak ale kɔni wulila k'i jɔ ni saraba ye san 2010 Gervinho Côte-d'Ivoire jamana kɔnɔden don ale wulila k'i jɔ ni saraba ye ka taa se fo san 2011 ma halisa Gervinho Younes Belanda Maroc jamana kɔnɔden don ale wulila k'i jɔ n'a ye san 2012 san 2013 Pierre-Emerick Aubameyang ni Gabon yɛrɛ dolacila don ale wulila k'i jɔ ni saraba ye san 2014 Vincent Eyama ni cɛlu kɔlɔsiba tun don Nigeria jamana kan ale wulila k'i jɔ n'a ye san 2015 André Ayew Ghana dolacila don ale wulila k'i jɔ n'a ye Sofiane Boufal
la Maroko dolacila don san 2016 ale wulila k'i jɔ ni saraba ye. San 2017 Jean-Michel Siri kɔnɔwari dolacila don ale wulila k'i jɔ ni saraba ye. San 2018 Karl Toko Ekambi ni Cameroun yɛrɛ dolacila don ale wulila k'i jɔ ni saraba ye. Ɲinanta ɲiningaliw kɔni kelen don k'a fɔ jɔn na wuli k'i jɔ ni saraba ye ni a jaabiw yɛrɛ kan ka bɔ ka bin an filɛ mɛkalo min na o tile 20. Wabi Kaziri walima Nicolas Pepe walima ka taa se Ismail Sarr ma nunu jɔn de bɛna wuli k'i jɔ ni saraba ye ni kibaruya minnu mana b'o la donna natalaw la an bɛn'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Ni ne bi dansigi kɛ aw ka bi kunnafoni na an bɛ dugawu de kɛ ala ka sunkalo hɛrɛ ka kɛ karama bonya ani basigi hɛrɛ ka ɲɛsin silamɛden bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma an b'a fɔ aw ma a k'an bɛ sini.